TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Jabaranin filɛbagaw an b'a yira aw la k'a fɔ nin ye aw ka tile kunnafoni kɛnɛ sigilen n'an bɛɛ ko a ma ko don kibaru an b'a bakurubaw di aw ma fɔlɔ an b'a yira aw la k'a fɔ an ka gouvernement ni an ka bulonba maaw ka ciden minnu taara Kulukoro mara la u ka taama kun cɛra an b'o kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma Faransi u ka faba kɔnɔ n'o ye Paris ye u ka dugu mun bɛ ni an k'a ma ko Argenteuil bingani wale dɔ kɛra yen aw b'o fana kunnafoniw sɔrɔ ka fara farikolo ɲɛnajɛ kan an ka faba kɔnɔ dulancitɔ dɔ bɛ an k'a ma ko AS Real olu ye filani bin kɛ Nigeria dulancitɔn dɔw fɛ a kɛra fu ani fu an b'o kunnafoniw fana di aw ma ninnu y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala ka se kunnafoni wɛrɛw ma an b'a yira aw la k'a fɔ El Hadj Sufi Bilali Jalo ni ale ye Sufu ka ɲɛmaa ye a tun bɛ tile damadɔni bɔ a ye taama boloda ka taga jamana caman na k'a daminɛ Côte d'Ivoire a selen Côte d'Ivoire a tun taara janaja de kɛnɛ kan a kɛlen ka sangafoliw kɛ a y'a laɲini kɛ k'a fɔ sabula Guinée équatoriale tun kɛlen don ka wele bila a ma a taara Guinée équatoriale n'olu fana ye ɲɔgɔn ye a taara Gabon ani Gabonkaw fana ye ɲɔgɔn ye ka taa Congo a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye a yɛrɛ tun kan ka taa yɔrɔ caman na nka kow n'a togoyaw kama malidenw y'a yira k'a fɔ k'u mago bɛ a la a seginna ka don Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka faba n'o ye Bamako ye a bɛ yan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan an b'a yira k'a fɔ taama in kɔni kun cɛra a ye taara yɔrɔ yɔrɔ a ye laseliw kɛ diinɛ sankɔrɔtali ko la a ye laseliw kɛ maaw ka se ka diinɛ faamuya a ye laseli kɛ maaw ka se ka sufiya yɛrɛ fana faamuya sabula n'i ko ko El Hadj Sufi Bilali Jalo i ko maa mun ye sufiya bɔ dugu la ka sufiya da kɛnɛ kan ka sufiya ɲɛfɔ maaw ye ka sufiya taabolo yɛrɛ yira maaw la ka yira bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka kɛ sufi ye k'i to i ka baara yɛrɛ la a ma se ka taa kungo yɛrɛ kɔnɔ a nana ɲɛfɔliw caman kɛ an b'a yira k'a fɔ a bɔra a ka so a nana a ka so o la an b'a yira aw la k'a fɔ Kulukoro o ye an ka région filanan in Kayi kɔfɛ Kulukoro an ka gouvernement maaw n'an ka bulonba maaw olu tun taara ka taga ciw dɔ la u ka ciw kun cɛra a baaraw bolodara cogo min na an ka kunnafoniw lajɛ kunungo an ka wasadenw dɔ ye tagama boloda ka taa Kulikoro maa mun bɛ yen ni olu bɛ baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye administration olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye wariko dɛsɛ ani minanko dɛsɛ yɛrɛ de ye u bali ɲinan ka se ka a baara kɛ la k'a fɔ ni ye Kulikoro ta ka jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnna Nara ani Kolo Kani fɛn min ye maa mun bɛ yen ni olu bɛ fɛnw dun ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye kɔnɔ misɛnmaninw ye olu ye gɛlɛya ta k'a ɲɛsin mais gɛlɛya in fanba yɛrɛ fɛn min ye samiya min fana ma daminɛ joona o bɛ ninnu olu ka baara in na mais baara belebele o de ye wariko dɛsɛ ani minanko dɛsɛ fɛn min ye an ka wasadenw olu ye nin tagama in kɛ walasa ka taa bɔ administration maaw ye ni i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ Kurikɔrɔ mara la Faransi u ka dugu mun bɛ yen n'a b'u ka jamana baniyan fan fɛ ni an k'a ma ko Argenteuil bingani walew dɔ kɛra yen u ka lakana tigilamaaw ye wele bila maa 11 ɲɔgɔnna ma o maa 11 na maa 8 olu ye denmisɛnw ye u bɛ ka k'u ɲininka ka se ka sidɔn mun de ye u bila nin waleya cɛjugu in na an ka kunnafoniw lajɛ Subahana machun sanfɛ ni an k'u ma ko réseaux sociaux maaw dɔ ye wele bila ɲɔgɔn ma maa 50 o bonyanko kuma min u farala ɲɔgɔn kan ka bɛn nɛ kɛmɛ 16 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye a kɛra Argentine fanfɛla la u ka sous-préfecture min bɛ ko o de hukumu kɔnɔna na ninnu faralen ɲɔgɔn kan o ni u ka lakana tigilamaw olu nana masaran kaso kɛ eta la kuma min denmisɛnninw olu farala ɲɔgɔn kan a donna fɛn min ye u ka lakana tigilamaw olu y'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw ninnu kɔni u bɛna wuli ka jɔ dɔ kɔni kɛ o de la fɛn min lakanabaw olu ye denmisɛnninw bali nin wuli ka jɔ ninnu na a labana min na fɛn min ye bolimafɛn n'o ye mobile ani u ka ɲamaminan 3 ko tasuma nana kɛ olu de la koyi wuli ka jɔ ninnu kɔni nana kɛ kuma min a bɛ kɛ fɛn min ye u ka lakana tigilamaw olu ye wuli ka jɔ in kɛ pour que a ka se ka bali o de hukumu kɔnɔna na u ka mobile bolila kelen o kɔni o jogina fɛn min a ɲɛda fanfɛla olu jogina o maaw ye wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a mɛnna kabini février kalo tile 2 nin ko ninnu kɔni bɛ ka kɛ nin sigida in na Allemagne jamana ɲɛmaa kura u y'o sɔrɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a tɔgɔ ko Frank nin ye Allemagne u ka jamana ɲɛmaa 12 de sigilen kabiri
diɲɛ kɛlɛba filanan o kuncɛra ka se bi ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi alimaɲikaw u y'u ka nisɔndiya yira n'u ka jamana ɲɛmaa sigilen ye an ka kunnafoniw lajɛ. Alimaɲikaw fɛ olu ka président kɔni k'a dɔn k'a fɔ a ka ɲɛmaya kɔni ye ten dɔrɔn de wo ko kunungo ka bɛn kari ma février kalo tile 12 san 2017 u ye wele bila ɲɔgɔn ma walasa u ka kalataw kɛ fɛn min u ka wasadenw olu de farala ɲɔgɔn kan région 13 ɲɔgɔn na ka kalataw ka olu boloda o de senfɛ maa 931 olu ye kalaw ta maa 1260 fasiribaa ko kuma min a kɔni kɛra u ka partiu kɔnɔna u ka ministre kɔrɔ min bɛ n'o ye ministre des affaires étrangères Angela Merkel ni i ka dɔn k'a fɔ ale fana n'u ka président kura ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni olu tun bɛ ko o de senfɛ kuma min kalata ninnu kɔni ka nana kɛ fɛn min ye an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ko a ye foli ta ka ɲɛsin u ma u ka kalata la sabula a y'a jira k'a fɔ Allemagne ye jamana min kɔnɔ sanga a n'a ka waati o bɛ dɛmɛ do Mali ma wa Allemagne ni Mali yɛrɛ ko jamanaw do mun kɔni u bɛ ɲɔgɔn bolo ko fɛn min ye président n'o ye u ka président fédéral 12 ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna baaraw daminɛ ka bɛn mars kalo tile 18 ma san 2017. Denw bɛ ka tɛmɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan o tɛ ka dɔ bɔ maaw ka taama la surɔ nin tun y'a tako 13 de su o su maaw bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya yira an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka jamana ɲɛmaaw la Rumani mara la an ka kunnafoniw lajɛ. Romanikaw fɛ a bɛ ka yira k'a fɔ u kɔni bɛn'u ka jamana bila i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn kɔrɔ la a bɛ fɔ ma ko histoire ko kabini san 1989 an bɛ don min komi bi fɛn min ye olu kɔni jiginna bulon kɔnɔ maa 13 ɲɔgɔn na olu de jiginna Romanikaw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye Bucarest yɛrɛ n'o ye faaba ye ka wulikajɔw kɛ walasa u ka jamana maa mun bɛ u ka gouvernement kɔnɔ olu kɔni bɛ se ka démission arandi cogoya min ko sabula ko a mɛnna u y'a ye k'a fɔ maa mun filɛ nin ye u kunna ko yuruguyurumaw do wa hali n'a y'a sɔrɔ u ye degré min kɔni ta min bɛ yuruguyurugu kɛlɛ ni u y'a bɔ yen ko o bɛɛ la Romanikaw olu bɛ ka wulikajɔ kɛ an bɛ don min komi bi fɛn min ye u ka ministre ko u ka baara bila u k'o kɛ ko u bɛ ka o de ɲini koyi. O ni ye u ka ɲɔgɔnyeba dɔ boloda sabula l'Américain ka taa se Corée du Sud ma ani Chine olu de ye a ɲini u ni u ka ɲɔgɔn ye kɛ sabula jamana mun bɛ ni an kama ko Corée du Nord olu nana u ka mugujugu dɔ sifilɛ an ko mun ma ko missile balistique ni mugujugu n'i y'a ta k'a lajɛ a fanga ka bon kosɛbɛ wa a tun yira Corée du Nord maaw la u kana mugujugu in sifilɛ cogo si la nka u bɛɛ n'a ta u y'a sifilɛ a waleya an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de kelen don ka jamanaba 3 ɲɔgɔnna ladimi a fɔlɔ o ye l'Américain ye a filanan o ye Corée du Sud sabula a bawale fanba b'olu de kan fo ka taa se o fana bɔlen kɔfɛ maa bayirika olu de bɔra k'u ka taama boloda Mexique jamana kɔnɔ walasa Amérique jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye k'u ka nisɔngoya yira u la sabula Donald Trump a nana ni sariya mun ye a sariya in a bɛ boli i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɔlɔlɔ lase Mexique de kan kosɛbɛ o de y'a kɛ Mexicaw olu fana y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa in hali n'a sɔrɔ olu ka jamana ɲɛmaa kɔni tɛ a ye waleya mun kɛ waleya in ma diya u ye u y'u ka taama boloda k'u ka nisɔngoya yira an ka kunnafoniw lajɛ. Mexicaw olu y'a yira k'a fɔ Donald Trump n'o ye Amérique jamana ɲɛmaa ye ko a kɔni ye tiɲɛnikɛla ye wa ko a bɛna Amérique ci koyi ko o de senfɛ fɛn min ye Mexique o ye wulikajɔw kɛ ka sɛbɛn furaw ka olu ta ka sɛbɛnni kɛ u kan maa mun bɛ ni olu bɛ Donald Trump yɛrɛ juguya la ko sɛbɛn dɔ yɛrɛ la ko u bɛ Donald Trump ko u b'a nɛni yɛrɛ a sɛbɛn dɔ bɛ espagnol la a dɔw yɛrɛ fana bɛ anglais na ko o de senfɛ kunungo ni maa ninnu u ye nin wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Amérique jamana ɲɛmaa a kura kɔni ma ko sabula a bɛ ka kuma mun n'o ye miiri ye min kɔni kan ka jɔ fɛn min ye Amérique ani Mexique ni ɲɔgɔn cɛ ko maa ba yiriga de bɛ mun bɛ an bɛ don min komi bi Donald Trump b'a fɛ ka olu bali ka don l'Amérique kɔnɔ ko o de senfɛ ko Donald Trump kɔni ko u b'a ye dɔrɔn k'a fɔ maa kɔni don maa min an bɛ don min komi bi a nana Amérique kunna wa Amérique kɔni a na laban ka a ci an bɛ don min komi bi.
Dulanci sira fɛ AS Real olu ni Rivers United Nigeria jamana kɔnɔ olu tun kelen don ka dulanci boloda an ka faba kɔnɔ n'o ye Bamako sibiri don ka bɛn février kalo tile 11 ma dulanci in banna 2 na fu ani fu ka taa tɔn fila bɛɛ lajɛlen kanu na o b'a yira k'a fɔ AS Real olu tun bɛ mun nɔfɛ o ma se ka sɔrɔ n'o ye sebaya ye u yɛrɛ fɛ yen o fana bɔlen kɔfɛ an ka dulanci tɔn bɛ n'an kama Stade Malien de Bamako olu tun kelen don ka taama boloda i b'a ye k'a fɔ ka taa kɔ kan dulanci sira fɛ nka u dasira kelen ani Kanangolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a dulanci kɛra cogo min na an ka lajɛ. Ka bɛn sibiri don ma février kalo tile 11 Bamako kɔnɔna la AS Real de Bamako ale ni Rivers Unité du Nigeria olu ye masaranga sɔkɛta la i ka dɔn a dolanci kɛra dolanci gɛlɛnba ye nka i ka dɔn kabini dolanci daminaw la ka bɛn ni sanga 10 ye fo ka taa sanga 15 ma AS Real de Bamako ale de kɔni nana daga wuli ka jɔ i ka dɔn Rivers Unité de Nigeria kan ayiwa o kɔni kɔnɔna la a ye bagabagaliw caman kɛ nka a ma se ka cɛlu sɔrɔ o si kɔnɔna la fɛn min ye Rivers Unité de Nigeria ye ale kɔni nana ye baara min filɛ ka kɛ nin ka gɛlɛn kosɛbɛ donc f'u ka se ka wuli k'u jɔ ka se ka nin kunbɛn de donc o fana na wuli k'u disi da i ka dɔn AS Real disi la ka se ka u bali u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ u kama u kɔni nana sara ɲɔgɔn na nin cogoya in na sanga 41 na sanga 17 na sanga 41 na i ka dɔn bagabagaliw nana kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka cɛlu ma se ka sɔrɔ ayiwa nin kan fila bɛɛ tora nin cogoya in na i ka dɔn u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u seginnen ka na ayiwa wajibi de kun don u ma u ka se ka yɛlɛma don ko la nka u ye cɛlu siraw ɲini siɲɛ damadɔ kɔnɔna la olu si ma bɛn sababa ma dolanci kɔnɔna na ba nin cogoya in na ni dolanci tɔn fila ɲɔgɔn cɛ AS Real de Bamako ale ni Rivers Unité de Nigeria fu ani fu filanin bin a banna o cogoya la. Mali dolanci tɔn filanan o kun ye Stade de Bamako ye ale ye taama boloda ka taa Monrovia kɛrɛnkɛrɛn ma Liberia ani Liberia dolanci tɔn dɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni an ko a ma Barak Young Controllers wa Stade Malien u nana dugumasara cɛ nin tɔn in kɔrɔ 1 ani Kanankolon ayiwa Stade Malien ayiwa ne ale ye champion ji Mali ye ale kɔni nka ko bɛɛ lajɛlen nana tiɲɛ tako filanan de kɔnɔna la ka sababu kɛ goyɛn ye ayiwa wajibi de don Stade Malien de Bamako ma i ka dɔn 2009 Coupe de la Confédération jɔnjɔn tabaga wajibi de don u ma u ka se ka sebaya sɔrɔ u ka dolanci nata la yaasa u se ka qualifier cogoya min na ka taa 16e de finale la Jeliba AC ale ni 11 créateurs de Ɲarela an bɛ ka olu de ka wagatiw fɛnɛ ma kɔnɔ yani 16e de finale cɛ an ka se ka olu ye a kɛnɛ kan ayiwa farafina dolantan nunu daminɛw la ayiwa a tɛ ka kɛ sababa ye ka ɲɛsin Mali dolanci tɔnw ma i n'a fɔ an sigilen don n'a ye cogoya min na ayiwa TV Anwar filɛbagaw sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an b'a yira aw la k'a fɔ tileba mun bilalen don diɲɛ kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ arajow ka tile la ni olu ka san yɛlɛma ɲɛnajɛw ye o b'a yira k'a fɔ arajo ba fila mun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye k'a daminɛ arajo Salam ma ka taa se arajo Hikma ma an bɛ dugawu don kɛ u ye ka folikan lase ni arajo so fila ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ ala ko o timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se arajo so tɔw bɛɛ lajɛlen ma nin de kɛra aw tulo garijɛgɛ ye ani aw ɲɛ garijɛgɛ aw ka jabaranin sanfɛ n'o ye TV Anwar ye ni ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni mun mana bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni an y'olu jaw sɔrɔ an b'olu yira aw la ka walawala a bɛ se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a la cogo min na ala ka tile hɛrɛ d'an ma